Kidal ko in tant qu'à ma nettoyer ka je ka ban sans transition in ka ban en temps yɛrɛ sɔrɔ a bɛ wajibiya ne yɛrɛ kan nga EMK Espoir Mali Croix nga o mɔgɔw fo k'u tanu parce que le 14 mai 2020 anw tun bɛ conférence de presse là an y'a yira k'a fɔ ko il faut que Mali ka taa 4e république la ala y'o de latigɛ tan donc anw sewalen don an bɛ ala fo k'a barika da ka maliyɛnw fo kosɛbɛ ka segin ka M5 fo parce que olu de jɛra n'a ye mais nin bɛɛ kɛra ni président de la transition ka cɛsiri de ye ale de y'a cɛsiri ka nin fili ka nin baara in lawaleya parce que a b'a dɔn a tun nafaba de bɛ maliyɛnw kan assise nationale mɔgɔw y'a ɲini a ka kɛ et bi na a kɛra maintenant an ni rebelliw cɛ o kuma ka nɔgɔ o olu sɔnna olu ma sɔn a bɛ mun ɲɛ anw ye a jaabi question y'o de o u sɔnna u ma sɔn a bɛ mun ɲɛ anw ye Mali ye fɛn bɛɛ d'aw ma o m'a to aw ka marifa bila o m'a to hali bi maliyɛnw bɛ ka sa o m'a to hali bi aw ni Mali juguw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o constitution yɛrɛ bɛ dilan tuma min na aw welela aw ye baara kɛ a kɔnɔ sariyaw bɛ taa yɔrɔ min na n'o ye CNT aw ka mɔgɔw b'a kɔnɔ gouvernement aw ka mɔgɔw b'a kɔnɔ mais n'aw n'aw jɔ bi sariya sunba talen kɔ ka ban aw ko aw ma jɛ n'a ye mais o y'aw kungo ye aw jɛra n'a ye aw ma jɛ n'a ye o tɛ foyi tiɲɛ anw ka constitution na o tɛ foyi tiɲɛ Mali ko in na mais kuma yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na il faut que an ka jamana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la Kidal ko in tant qu'à ma nettoyer ka jɛ ka ban sans transition in ka ban en temps yɛrɛ sɔrɔ o dun fana ye fɛɛrɛ wɛrɛ ye occidentaux ninnu bolo tubabu ninnu bolo ka tila ka segin ka na kɛlɛ wɛrɛ wuli an ka jamana kɔnɔ il faut que nin ka ban et hali sɔgɔmada in na dɔ ye wele ka bɔ Gawo ko mais Kader je sais que aw b'a kalama mais aw sigilen don Bamako aw tɛ ka fɛn kɛ aw tɛ ka fɛn fɔ est ce que i b'a dɔn ka fɔ bi siran bɛ ɲini k'an faga Gawo kɔnɔna na ko est ce que i b'a dɔn ka fɔ ko a ka dɔgɔ dugu ka jɛ ka su ko ka taa dugu jɛ i m'a mɛn k'u ye mɔgɔ kelen faga ou bien u ye mɔgɔ kelen enlever ka bɔ a ka du kɔnɔ ko a ye fɛɛrɛ ɲini o la n k'a ma ko ala ka bon fɛɛrɛ bɛ nalen aw bɛ fɛ a ka teliya cogo min na a tɛna se ka teliya ten mais ni ala sɔnna fɛɛrɛ belebelebaw bɛ sira la. ok constitution kɔni donna ba la mais accord place bɛna kɛ cogo di accord ko. non aw b'a dɔn an bɛ ala fo k'a barika da o de kosɔn accord ni fɛn caman de tun b'a kɔnɔ n'olu tun kan ka taa ba la o de kama an tɛ a banna dilan o parce que an tɛ a banna in u tun bɛ fɛ ka constitution falen ka accord de ka fɛnw k'a la o tun ye jamana citɔ de ye waati wɛrɛ o de kama an b'a fɔ tuma dɔ la l'accord d'Alger renferme les germes de la partition du pays o de kama an ko duguci sɛbɛ ko caman b'a kɔnɔ n'a tun donna an ka constitution kɔnɔ a tɛna tɛmɛ san damadamanin kan maliyɛnw u bɛ jamana in u b'a tila mais constitution kura in kɔnɔ u y'u hakili jagabɔ kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn o fɛn tun man ɲi an ka jamana ma min bɛ accord kɔnɔ a si kuma tɛ se ka fɔ tuguni segin tɛ se ka k'a kan quoi donc soit tɔni min tora u k'o to yen banbanciw n'u ka mɔgɔw ka na u ni maliyɛndenw ka sigi ka kuma ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka continuer ou bien accord bɛ to yen de kudayi a bɛ sa a yɛrɛ ma ten kudayi parce que normalement san 2 de tun b'a bolo o y'a cayalenba ye an bɛ san 8 na donc accord ko banna a mɛnna n'a ma kɛ régime kɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ tun tɛ cɛ jɔlenw ye
normalement accord nin u tun kan k'a fɔ depuis waati jan hey an ye nin waati in kala nin de tun fɔra bon sisan an bɛ taa négociation de la parce que an y'an seko kɛ aw de banna an bɛ taa négociation na an bɛ accord wɛrɛ dayɛlɛ sinon nin banna mais u ma se k'a kɛ donc constitution in ye garantie de ye rien que pour ça constitution in ye garantie ye maliyɛn denw kama